Nin ye an ka podcast sennaɲɛko 105 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Natanɛli Danbele fɛ. Bi alamisa mɛ kalo tile 8 san 2025 an ka bi verse kalanta bɛ bɔ Filipekaw kitabu la. Filipekaw kitabu sura 4 verse 2 fo ka se 3 ma. Verse 2 o b'a fɔ an ye ko ne bɛ Evodi deli ka Sɛntise fana deli ko u kɔnɔ ka kɛ kelen ye matigi la. 3 e fana ne baarakɛɲɔgɔn kantigi ne b'i deli ko i ka o musow dɛmɛ. Olu tun ye ne dɛmɛbaw ye kibaru duman fɔli la. U ni Clément ani ne baarakɛɲɔgɔn tɔw fana. U bɛɛ tɔgɔw sɛbɛnnen bɛ ɲɛnamaya kitabu la. Hali egilizi fɔlɔfɔlɔ kɔnɔna na a tun bɛ kɛ ko baaraɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ baara nasira kɔnɔna na. Ciden Paul ale ma u ka cɛsirili mafiya wala ka a jate fɛn fitinin ye, nka a bɛ u wele kelenya la matigi la. O bɛ an kalan ko kɛlɛkow bɛ se ka na anw ni ɲɔgɔn cɛ, nka o kɛlɛkow man kan ka taa ɲɛ. Kirisa la jɛɲɔgɔnya o kan ka kɛ tuma bɛɛ. Bawo min bɛ an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kelen ye o ka bon ka tɛmɛ fɛn min bɛ an fara. Wele kan ni a sɔrɔla i bɛ ɲɛnamaya ni bɛnbaliya dɔ ye i balimakɛ wala i ni balimamuso dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Kirisa la, i ka hɛra ɲini ani ka kumaɲɔgɔnya ɲini kanuya kɔnɔna na. Bawo Ala ka baara b'a fɛ anw ka taama ɲɔgɔn fɛ yɛrɛmajigilenya ani tiɲɛ kɔnɔna na. Jijali ye nin ye ko Ala ka baara fanga o bɛ sɔrɔ kelenya de la. Ka yafa, ka i bolo mɔnɛ bɔ ani k'a to Ala ka i ka jɛɲɔgɔnyaw kuraya walisa a ka baara ka taa ɲɛ ni sebaya ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.